Bolo ni togodaw kibaruya bɛ taa n'an ye Narakaw fɛ yen. An ka pɛtipɛtini n'o o ye Modibo Keyita ye, sifinnakaw ka ɲɛmaaya baara, ale y'o kɛ Narakaw fɛ yen. Falaye, Nara sira dayɛlɛli fisayara dɛ, n'o tɛ Modibo tun kɛra Bamakɔka ye o. Modibo, nin y'a dɔgɔkun kelen a bɛ Nara. A taalen min ye minisiriso n'o bɛ Fɔnba ka bolo kan, sifinw ni farikolo ɲɛnajɛ, olu ye jɔnjɔn ta ka d'a ma a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la, kibaruya sanumanw dili la Narakaw olu dɛmɛni na. Min ye Nara yɛrɛ sifinkulu ye sa, n'o ye conseil jeunesse ye, olu fana ye jɔnjɔn ta ka d'a ma fasodenɲumanya waleya minnu n'a bɛ k'olu kɛ bi, ani ka cɛsiri minnu kɛ dugudenw k'olu bɔ kunpa la ni kibaruya ɲɛnamaw ye, maraw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na, sifinw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na, kabilaw ale ni maa maa bɛ yen n'o bɛ Nara kɔnɔna na, u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo cogo min, ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma, k'u bɛ Modibo fo o la. Ni jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen dili kɔfɛ, Falaye, min ye sifinw ye, u ye kalansenw sigi u kunna han kalansen b'a dɔn fana, o fana bɛ se ka wulikajɔ kɛ min ye fasodenɲumanya waleyaw k'olu kɛ Narakaw olu fɛ yen. Yorosokaw olu sigilen don ka sanji kɔnɔ nin waati in na, k'a daminɛ sa juin kalo tile fɔlɔ la, Falaye, ka na s'a tile 30 ma. Yoroso bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, milimɛtiri 76 buruburu 5, u y'o de sɔrɔ sanji la kalo bɛɛ lajɛlen kuru kara. U y'a jira sa k'u ye min sɔrɔ tile 9 kɔnɔna na, u m'o sɔrɔ kalo kuru kara, k'a sɔrɔ sanko nin waati kelen in na, min ye Yoroso ka milimɛtiri sɔrɔlen, o tun bɛ taa 199 ani buruburu 5 la. U y'a jira sa ko ɲinan samiyaji a senna ka suma olu fɛ yen, a ma se ka sigi. Fɛn minnu bɛ yen n'o ye tigaw ye, ka taa se kabaw ma, u bɛ fɛn minnu turu joona, ko olu kɔni caman bɛ ka ji de ɲini bi, u mago bɛ ji la. Sɛnɛkɛjɛkulu minnu b'u fɛ yen sa, olu y'a jira sa k'a fɔ fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan yaasa sumansiw bɛ se ka d'u ma cogo min na, minnu bɛna ji dɔɔni sɔrɔ, u bɛ se ka wuli k'u jɔ, ko o baaraw bɛ sen na. Waati yɛlɛma kɔlɔlɔ k'o de bɛ ka taama olu kan. Masinakaw olu ta ye, olu ni Yoroso ka jan ɲɔgɔn na dɛ, Falaye. Olu fɛ yen, san ani fiɲɛkolo fantanbanda de wulila olu fɛ yen. Min ye milimɛtiri 47 ye, o sanji suurula olu fɛ yen, nka tiɲɛni yera a ko la koyi. A kɛra sufɛla la, n'o ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye. An ka panneau solairew, dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ taw ale ni maa wɛrɛw taw, a y'olu bɛɛ lajɛlen saalo ka taa n'olu ye ba sanfɛ. Maa minnu bɛ yen n'olu ka gwa ma i n'a fɔ an ka gwa ɲɔgɔnnaw, tɔlisow, a y'olu fana caman cɛ, Falaye. Kogo caman o bɔra ka bin Masinakaw fɛ yen. Dugudenw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko jɔrɔna b'u la, ko sabula météo ko ko nin ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛna kɛ tuguni. Aa, o de ye a kuma jugu ye sa dɛ. Nka u yɛrɛ b'a fɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa cogo min panneau solaire ninnu k'olu sinsin. Kogo minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni tɛ yɔrɔ ɲɛnamaw ye, maaw na bɔ olu kɔnɔ fɔlɔ, an n'an fara ɲɔgɔn kan yanni fiɲɛ filanan. Olu m'a mɛn koyi, n y'a ye de. N'an bɔra Masina, Tumutu, u ni Bamakɔ bɛɛ ye kelen nin waati na, Falaye. Jitigɛ ni kurantigɛ, Bamakɔ yɛrɛ ta tile filɛ na, kunun ni bi sɔgɔmada in na, an kɔni ye kuran sɔrɔ fɔlɔ anw ka fan fɛ. N k'o fara a kan, an ye ji fana sɔrɔ. N t'a dɔn ni fan bɛɛ bɛ ten, an k'a fɔ ten cogo la, o tɛ, parce que Bamakɔ ka bon. Ne ko sa ko kuran ni ji nana, dɔ bɛna f'i ɲɛna sɔɔni sa ko o ye e fanfɛ yɔrɔ ye. An b'a fɔ anw bɛ yɔrɔ min, Falajɛ ani Banankabugu, anw ye ji ni kuran sɔrɔ fɔlɔ, nka an y'a sɔrɔ fajirida in de la dɛ. N an fana tun ye tile 2 kɛ. Nka Tumutu ta, ko jiko degun de barika bonyanen don kosɛbɛ, sabula kuran tɛ yen. Kuran tɛ yen mun na? Taji min kan ka kɛ groupe kɔnɔ, o tɛ yen. O la sa, maa minnu kɛlen don k'u ka château dilan, ani maa minnu ni jitɔn yɔrɔw b'u bolo, ani jibondon yɔrɔ minnu bɛ yen, maaninfinw bɛ ka taa olu fɛ yen yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min. A ko la juguman yɔrɔba ye min ye, Falaye, o ye k'a fɔ faso yɛrɛ ka cakɛdaw caman bɛ yen bi, jibondon a tɛ olu bolo, u bɛ taa maa wɛrɛw de fɛ yen. Ko k'a lajɛ sa, an ka baarakɛyɔrɔw, wari dɔ bɛ d'u ma, Falaye, ko fonds d'investissement, ko n'u ma hinɛ maa la, u ka hinɛ u yɛrɛ la sa, u yɛrɛ ka château jɔ u yɛrɛ fɛ yen, ka panneau dilan u fɛ yen. N tɛ ko min bɛ Tumutu, a cɛ man ɲi kosɛbɛ. Nka nin yɔrɔ kɔni na, min ye mara ɲɛmaaw ye, kuranko ni jiko bɛ minnu bolo Tumutu, olu ma bɔ ka kibaruya jɔnjɔn di dugudenw ma fɔlɔ yaasa u ka se k'a dɔn ko in yɛrɛ kun ye mun ye, degun b'u kan. Nka nin ye dugudenw yɛrɛ ka lakali de ye ka kɛɲɛ ni a ɲɔgɔnna min delila k'u sɔrɔ Tumutu ale kɔnɔna na. N'an bɔra Tumutu, an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen, Falaye. Ɲɛ furakɛbana Kulukoro kɔnɔna na, a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 700 ɲɔgɔn ko u y'olu lajɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 726, olu ɲɛ lajɛra san ale kalo 6 fɔlɔ kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen. Min ye sɛbɛn ye sa, a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u ka baarakɛyɔrɔ min sigilen don ɲɛ furakɛli ko kunna. Olu y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye ɲɛ furakɛli kɛ 105, o ye maa minnu ta ye ɲɛjalandimi ye, Falaye, n'o o bɛ sigi sen kan. Katarakitigiw olu ye maa 85 ye, maa minnu ta ye glaucome ye, o ye maa 21 ye. Min ye ɲɛmaaw ye sa, u y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni b'u sinsin min kan kosɛbɛ, o ye k'a fɔ maaw yɛrɛ kana kɔn k'a fɔ k'u bɛ u yɛrɛ ɲɛ furakɛ fala ye, k'o de bɛna ni ko tɔ bɛɛ lajɛlen juguyali ye. N'i ma fɛn faamu ɲɛ la, ale tɛ kɛ yala yala fura ye dɛ, n tɛ i laban i bɛ bere ta. Ɔhɔ, Ala k'an n'o cɛ janya. N'an bɔr'o la.